Tane November kalo kile 18 ba flan tan konoto anga bi donc waro la kuma bawla minye parti PS yelen kura na nyema bayi ministre Amadou Koita aleni aka jekulu maw kumbe ka do maw nyefe kunungo kasega nyefoli ke we wujoro imunye anu bina wulika jojume ke wala sa sika fo ba no dialogue national inclusive absega sabati to mina amina ale kuma kan la me bi donc waro kornala ni o temena ka boye mali de ma chama wulida jumati mini wasa ku ka deme semenchi aka nyesi anga mali wulu masiri tabauma wulika joba kera vacances na mantoni société civile mando fe ani kati musola ka ofana wulila akola amina kuma ale fana kan bi donc waruba konna la ka fara nunu ka ambe doro bla nu chema bi la dala kola ninga au kuna kuni Nefu TV jabarani fleba mali ko kan haw munun be kaw sigile do ni watina kan amma kono donc warola awa awnici aw ka cesirila ayaw bismillah ki waro daile la awye nya fo bakuru baw kono sisan ka fo minye dialogue national inclusive no ye mali kele do ka nyanda sumusumu bani kuma nyanya mi bolo da jamana konna la ayara ka fo bela jele be wuli ka jola ko kono minye parti PS yelen kurani anyema ye ministre Amadou Koita ale ka tonje kulu ya jira ka fo kabia baro damne na ka damne kafula kana sanfela una foka se marabulu la uluka tonje kuluwe a chamanje konnala opuma uye wulika joba munuke dialogue ko ina uye nye folike ku commencer ngin baraw la se mauma kunugo min konnala ere fana kulala ka wuli dake ka fo PS yelin kura kanubana la pasa jekulu bela jele ku chestri halibi wasa ka dialogue in kokoroma do abse ake fe sabati ni chuya mina a bara dialogue kunjelen ko fe minye PS yelin kura nyema Amadou Koita ni mali ministre do wale nyefole min kanye anga jego lame anga faranyonga mali ni ambedi tay ni la gente ke mo kama ni la gente ke toni ni kama ni jamel ke mali bine mali sinte kama on la ni wele blanga parti ni mo bema sabla de babara damnena folo conférence communale la ka boye kana cercle la ka boye kana région na ka boye kana ke mo ko no a totora mi sa no conférence bamier na organiser donc parti au participer ngango akaka anga na bara mi kero konnana anga nyefo anga militant anga responsable anga na fana ka nyefolike ka fo dialogue na beke mun kama dialogue na hakilna yimuyi dialogue na bina muni la se jamana masini atna fo la se jamana masini herete atna fo la se jamana masini bente atna fo la se jamana masini pasigite ngaka jamana do be ka do mimba kono te mun kan ga développer kono na ka fo mali tike fu yo fana so na ka kemi ango nyebe farla nyonga ka kana mali deme nyebe farla nyonga ka kana an deme ni kele kono na ambe kele mi kono na shia kelete ambe kele mi kono na dine kelete ambe kele mi kono na communauté kelete ambe kele mi kono na hakili fili kele do mawdo do no be kuma dine to gaw ni dine to ngai sala mawdo do mu ko ni shia to gaw ni shia to ngai sala on fait man la ben de bon faire on fait mali la kila de bon faire on fait mal la tigé ñoo na bon faire na on fait mal la on de bakele fakele ni malien kono fray malien sura kono on la ngo malien ma ni dialogue menake mogo ne jamana bi kanuna mogo ne mali nyeta de bi kono mogo ndi ba fe sini akafo ni wati kono na gela ko nga jamana kono ne jora kera muye be kan ngana kana ni wele jabi ne mali kodu ndo sabla jamana ko tigi Ibrahim Bokar Keita depuis fangani kalfa la fangana se bima ay fon fe kay baro baraka kinno kilemana o mali nyeta de PS yelen kura kolu bi dialogue inclusive dialogue national inclusive a kokorodo kosebe no temena ka boye bakuru bawla fananda sera maka fo mali wolo masiri tabaw bilama mako be mali de bela jele ka demena a sira bela jele fe minye odi hukumu kono anga tonje kulu do be no ye fan wara filila ka je kulu ma chama farala nyo ka ni lapsa je kulu no ye syndicat wi fana fo kata se ikado mamunu be ni odu ye anga lada tigila mado ye ka je ka tozigi bado boloda juma temene ka do monument de l'indépendance la min konna la we dandige chama ke dandige munu metalike anga wolo masiru kokoro do ni bara wala wa ko konna la ko sara fra karla be tole neta uye kwani sobu ya ujira ko sebe ka tengele mali bata ka nyesi jamana kuntigi Ibrahim Bokar Keita hale ka fakan choyama do ere ka fokunye ko ni ibe ka desele do akataka bo fakan ere kuna bi ko teka ke koyi ja chama tumeni kene kanana munu me talike Franci la goshili jawla fana kata se jien la kana kelebulu wore munu manga jamana kuna ani fo kata se kidal ku kunga korofoma ko maledew ma fe kidal ale ka sekin so
min bɔra ko kɔnɔna la maa caman ye hakilina dɔw di an ma o n ka cɛ ka olu fana lamɛn bi maa jumɛn n'i bɔra sɔgɔma i dalen b'a la ko tile bi bɛn k'i bi don i ka so k'a fɔ e yɛrɛ fɛn ma i sɔrɔ k'a fɔ i ma kibaru mɛn k'a fɔ nin yɔrɔ in na karisa ni karisa sara ni sɔrɔdasi in bɛnna nin sɛ in bɛnkɛra nin kan nin sɛ in bɛnna nin kan nin gɛlɛya fɛn fɛn fɔra sisan an bɛɛ niyɔrɔ b'a kunbɛnni la an bɛɛ nin dɔ b'a kɛlɛli la nka kolo girin bi jɔn bolo jɔn y'a ni di Mali ma jɔn ko ne de bɛ taa nin kunbɛn ayiwa o y'an ka finitigiw de ye o o tuma an badenw an bɛ o kɛnɛ de kan bi ka na o kɛnɛ kan k'a fɔ fɛn min kɛra an ma ɲinɛ kelen kɔ k'a ta Nampalala kɛnɛ Surufi k'a ta Gire kɛnɛ Jura k'a ta Mondoro kɛnɛ Burkesi fo kana bila Indili Manina Kosa in na an ma ɲinɛ nin kɔ dɛ nka nin si ma bɔ sanfɛ ka cun fɛn dɔ de nana ni nin bɛɛ ye mun nana ni nin ye nin bɔra min nin ye Mali siri yɔrɔ ma n'an ko an b'a bɛɛ fɔ an bɛ an siyɔrɔ la nka kuma kelen de bɛ se k'a bɛɛ caman bɔ kɔnɔ marakojugu kuma b'o yɔrɔ de la an kana an sigi bilen k'a lajɛ k'a fɔ ko an ye jamana ɲɛmɔgɔw sigi min ka d'u sago ye u b'o kɛ jamana la u b'o kɛ jamanadenw la an kana sɔn o ma tuguni n'u sɔnna an bɛ tile k'a fɔ IBK ye an b'a fɔ an tɛ sɛbɛn k'a fɔ a ye an b'a fɔ a ye a k'a ka jamanadenw lamɛn fɔlɔ yanni a ka taa mɔgɔ wɛrɛ lamɛn an b'o de fɔ a bɛ aw de bolo mais a bɛ surtout aw denmisɛnninw de bolo a b'aw jija o la kosɛbɛ a b'aw mɔgɔw bila hakili la kosɛbɛ mɔgɔ si tɛ na jamana in bɔ bolo la mɔgɔ si tɛ na jamana in ka danbe segin a ma a n'a ka hɔrɔnya segin a ma ni an ka armée nationale tɛ mɔgɔ si tɛna kɛ. n'i y'a mɛn mɔgɔ b'i dɛmɛ i bɛ mɔgɔ wele k'i dɛmɛ i b'i ka sira dɔn n'i t'i ka sira dɔn i tɛ taa yɔrɔ si ni nin na an bɛ min nɔfɛ an y'o de kɛlɛ kɛ kuma fɔ an bɛ mun de fɛ an maliyɛnw bɛ mun de fɛ an k'i kan ka yira k'a fɔ jamana bɛ bɔ nin kɔnɔ cogoya min na a sira filɛ an b'o de taama dimi de donna an na ko dimi ka bɔ a dimi tɛ bɔ n'an bɛɛ lajɛlen ma cɛsiri o misali ni aw bɛ yan aw dɔrɔn tɛ yan mɔgɔ wɛrɛw bɛ yen minnu tɛ yan ka hakilina bɛ yan miiri bɛ yan dusukun bɛ yan o y'a fɔ dɛ aw ka wuli k'aw jɔ a filanan ye mun ye association politiki mɔgɔ a bɛɛ bɛ yan fɛn bɛɛ kun tɛ a bɛɛ bɛ yan u ka kuntigiya tɛ kelen ye u ka parti kɔnɔna na mɛ u bɛɛ bɛ yan k'a yira k'a fɔ ko Mali ko don o Mali ko in dɛ an ko Mali dɔrɔn an b'o de la an ka sɔrɔdasiw an b'u fo dan tɛ foli min na an b'a wuli k'a fɔ fana an b'u kɔ an b'u dɛmɛ u ka kan ni fɛn fɛn ye an kan ka se ka wuli ka jɔ kun sɔrɔ ka se ka tile kɛ dɛmɛ min kan ka las'u ma ni maa wɛrɛw kan ka dɛmɛ na d'u ma an de b'a yira k'a fɔ ni dɛmɛ hakilina an b'o de nɔfɛ de bɛ na mɛ kɛnɛtigi yɛrɛ ka dɛmɛ k'o tɛ kɛ yan. farafin don o minisma de don o amérique de don o mɔgɔ o mɔgɔ don n'i b'a fɛ ka min dɛmɛ i kan ka maliyɛnw ka kumakan de mɛn fɔlɔ an b'a fɔ a bɛ taa sira min fɛ pour que an bɛɛ ka wuli ka tugu o sira fɛ pour que a ka taa ɲɛ ka mara jugu tɛ se ka ɲuman ye ɲɛfiyɛntɔ ka gɛlɛn n'i y'a bila ɲɛfɛ ka taa fɛ k'a mɛn ka taa fɛ k'a ye olu de b'an kunna bi n'an b'a fɔ u k'a mɛn n'an m'a kɛ u k'a ye a bɛ k'u ɲɛna ko an dalen don u bɛ se ka tagama an kɔ maliyɛn tɛ sɔn o ma dɛ aw kana sɔn o ma bi aw kana sɔn o ma sini ni ala sɔnna bi y'a daminɛ de bi ka se ka k'a laban ye bi y'a daminɛ de an bɛ armée kɔ bi an b'a kɔ sini an b'an jija fana armée ka se ka ka baara kɛ Mali tɛ se ka gagner ni armée tɛ Mali tɛ bin fana parce que n'i an ka armée bɛ yan Mali tɛ bin ni Mali binna o kɔrɔ ye k'an bɛɛ fatura an kisi o ma Mali an jigi a dalen bɛ ka ɲɛsin militaires ma an jigi sɛmɛnen b'u la k'a f'u ye bi k'a f'u ye sini u ka dan na maliyɛnw b'u kɔ n'u ye sira min ta an b'u kɔ n'an bɛ se k'o dɛmɛ cogo min na an b'o dɛmɛ ten.
an ka ko lajɛ ni hakili ye nka jɛ k'an bolo bila ji kelen na maliden bɛɛ lajɛlen ka nimisi wasa bɛ sɔrɔ cogo min na n'o bɔra yen fana hali bi kibaruyaw bunakun kan kunnafoni tɔnsigi dɔ fana kɛra an ka Mali kunnafonidilaw jabala la i ka dɔn nin cogoya laban ninnu na min bɛ tali kɛ kibaruya duman don ka ɲɛsin Kayi mara maaw ma sabula a yera k'a fɔ Kayi pankuru labɛnnen jiginyɔrɔ labɛnnen kɔfɛ min ye pankuru jigi kɛnɛ so kura dɔ fana baaraw de bɛna kun don min cogoya ko Africayi Air Africayi Air ale kɔni bɛna kɛ pankuru na baara yɔrɔ ye mun bɛna pankuru kɔni bila Bamako ale ni Kayi ni ɲɔgɔn cɛ waasa maaw ka taa ni ka segin bi nɔgɔya cogoya min na u kɔkɔrɔ donnen don kosɛbɛ ni Burukinakaw ka avion cakɛda min bɛ n'o ye Air Burkina ye u ye kunnafonidilaw wele ka n'u ka baaraw cogoyaw ɲɛfɔ taa ni ka segin billet a n'a musaka ko u ye nin bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ maaw ye a kɛnɛ kannan na u y'a sɛmɛciya k'a fɔ nin pankuru kɔni kɛnɛ bɛna pankuru bila Mali yɛrɛ kɔnɔ ka se ka munumunu ka taa jigin Kayi kɔnɔ cogoya min na min ye Kayi aéroport ale dayɛlɛli hukumu kɔnɔ ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ baara kuraw ye a kɛnɛ kan an ka kibaruya ɲinina Awa Adama Kulubali ka fara a ka jatala n kana Baɲɔ Jɛnɛpo kan u ye min sɔrɔ a ko kan an ka jɛ k'o lajɛ. Ni hakilina min talen filɛ ni o ye Kayi pankuru ni jigin kɛnɛ dayɛlɛni ye u k'o bɛna kɛ sababu ye ka taa ni ka segin nɔgɔya Kayi mara tagala kelen-kelen bɛɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu sigilen bɛ Mali kɔ kan ni u bɛna bɔ so tuma ni tuma sigi in labɛnbaw y'a jira ko min da tɛ ka don tɛrɛnboli siraw dilanni ko la ko a ka kan cogoya wɛrɛ ka ɲini maaw seli ko la Kayi dugu kɔnɔ ko o de la u ni Air Burkina mɔgɔw ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔ pankurunin fɔlɔ na wuli Bamakɔ nɛgɛ ɲɛ 8 ni ka taa jigin Kayi nɛgɛ ɲɛ 8 tɛmɛnen kɔ ni sanga 50 ye o baara ninnu bɛɛ bɛ kɛ tarata don Novembre kalo tile 26 pankurunin jigin kɛnɛ Modibo Keyita kɔnɔna na Bamakɔ an ka faaba la Sheriff Aidara n'o ye président et porte-parole de la diaspora malienne ye a ye ɲɛfɔli k'an ye nin sigi kun kan diaspora malienne bi yɔrɔ o yɔrɔ duɲa fan bɛɛ a y'a dɔn k'a fɔ ko aéroport Dag bɛna lakale 26 aw y'a dɔn k'a fɔ ko an b'a fɛ aw y'aw madɛmɛ hali n'aw tɛ se ka taa Kayi e ye Gawo ka de ye ou bien e sigasi ka ye i ye kuma nin cari parce que i b'a sɔrɔ Kayi den bi tɔrɔfɛ i ni Kayi kaw dɔ bɛ ɲɔgɔn dɔn a y'a dɔn k'a fɔ ko désormais Kayi est désenclavé an ka laɲini famille minnu bɛ Paris u bɛɛ bɛ se ka na vacances la Kayi k'a sɔrɔ u tɛ wari bɛrɛ sara i b'a fɔ k'u n'u bɔra Paris ka taa New York 300 €, an b'a fɛ o taxe aéroportière k'o bɔ a la alors ko Kayi den bɛ se ka fɛrɛ sɔrɔ ka n'a ka famille vacances la o munafan fana bɛna kɛ hɛrɛba de ye Kayi mara la ni Ala sɔnna ni Kayi bɔra la Moti bɛ kɛ Sikaso bɛ kɛ parce que aéroport mun jɔla ninnu yɔrɔ bɛɛ la a tɛ bolo a jɔra an ka wari de la mɔgɔ wɛrɛ wari tɛ MINUSMA wari tɛ mais Kayi jɔyɔrɔ Mali kɔnɔ o munafan ka bon ni raison bɛɛ ye Kayi immigré minnu bɛ Mali kɔ kan u ka munafan u ka bon donc o hukumu kɔnɔna na an kan k'a daminɛ Kayi ye problème fan tɛ Kayi i b'a fɔ ko n'i b'a fɛ ka taa Mopti kɔlɔlɔ min bɛ ka Ugawo donc an b'a daminɛ mais Kayi Africa Kayi Air, Inch'Allah, on aura aussi des vols qui vont aller à Gao, qui vont aller à Kidal, qui vont aller à Tombouctou, ou à Mali Fambe. A jirala kuma kɔnɔ k'a fɔ ko nin tɛ a laban ye ko ni Kayi pankurunin jigin kɛnɛ dayɛlɛnna ko se bɛna kɛ Gao ta ma ka fara Mopti mara fɛnɛ ta kan walasa ka taa ni ka segin nɔgɔya maliden bɛɛ lajɛlen ma u taga yɔrɔw la n'u seginna. Pankuru Bamako ani Kayi ni ɲɔgɔn cɛ o n'a dɔ bɔ tɔrɔkɔ la kosɛbɛ an bɛ fɛɛrɛ kɛ u ka musaka ko nɔgɔya waasa fantanw yɛrɛ bɛ se ka don a ko kɔnɔ cogo min na n'o bɔra yen an bɛ segin ka na Bamako ko kura ka aw ladɔnniya k'a fɔ min ye maa minnu bɛ yen n'o ye Mali n'a jɛɲɔgɔn jamana 8 olu kɔni kɛlen don jɛkulu ye jɛkulu min bɛ yen n'o ye kasoladenw ka hakɛw ni u ka kow cogoyaw bɛ se ka jateminɛ cogoya min na o jɛkulu ka ɲɛmaayasoba y'u ka jɛrɛba dɔ kɛ baaraw dayɛlɛ bi sɔgɔmada in na an ka jamana kɔnɔ jamana 8 ni mun a la a bɛɛ lajɛlen ka kasoladenw ka ɲɛmaayasobaw faralen don ɲɔgɔn kan la ka na se ka hakili jagabɔ kɛ a ko ɲɛw kan min bɛ tali kɛ a baaraw dayɛlɛlen kɔfɛ an ka jatala Umaru Tarawele ale ye ɲininkali tɛngun Mali kasoladen ko ɲɛmaaba ni o ye Ibrahima Tunkara ye ale ye min sɔrɔ ka fɔ an ye a ko kan bamanankan na o filɛ aw ye. Bi lajɛ in ye mun ye an ka jamana 8 administration pénitentiaire c'est-à-dire minnu ka baara ye ka kasoladenw kɔlɔsi
o jamana 8 administration de ɲɔgɔn sɔrɔ yan directeur de do walasa an ka ɲɔgɔn sɔn hakili la parce que an ye fɛn dɔ sigi sen kan n'an b'a fɔ ma ko réseau walasa an ka hakilinataw di ɲɔgɔn ma mun bɛ se k'a to an bɛ se ka kasoladenw ka baara kɛ nɔgɔya kɔnɔna na parce que an y'a jateminɛ k'a fɔ an ka problème bɛɛ ye kelen mɔgɔ kelen tɛ se ka problème ɲɛnabɔ il faut k'an ka ɲɔgɔn sɔrɔ an directeur damaw an ka kuma ni ɲɔgɔn an ka an hakilinaw di ɲɔgɔn ma walasa an ka décision baw ta an ka administration bɛ taa ɲɛ cogo min na kasoladenw ka lafiya kɔnɔna na a ye nimisi wasa sɔrɔ a la parce que hali k'a dan bi an bɛ don min na jamana 8 de bɛ Mali kɔnɔ yan nɔ donc o yɛrɛ ye nisɔndiya dɔ ye parce que an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ an bɛna ɲɔgɔn sɔn hakili la an bɛ thème mun yɛrɛ kɔnɔna na o ye terrorisme bɛ se ka kɛlɛ cogo min na ka hakili di ɲɔgɔn ma ni terroristes b'an bolo an bɛ se ka u mara cogo min na lafiya kɔnɔna na. N'o bɔra yen an bɛ bi don kibaru kuncɛ i k'a dɔn k'a fɔ ni diinɛ ko ye a ma dogo maana k'a fɔ nin jɔakun laban ninnu na fɛn min bɛ tali kɛ mawuludi alisilamɛ diinɛ na ni o ye ala kira kisi nɛɛma b'a kan ale ka denkundi ye a ɲɛnamayara Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ ani diɲɛ fan wɛrɛw o hukumu kɔnɔna la anw ka kibaruya diso ma to kɔ fana an ka jatala Bayon Jɛnɛpo ale ye k'a dɔn sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ani kunnafoni ɲinina minɛnw yɛrɛ ta ka don Babako kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲana Bagadajikaw fɛ yen Bangɔni Filabugu Charbon Carré ka taa n'a ɲɔgɔnna caman ka ɲinini kɛ a ko ɲɛw kana la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ babu min ni soni kun sigilen don ka ɲina mawuludi la o kɔni ye k'a dɔ bɛɛ ani cɛ tɛgɛdi ɲɔgɔnma olu bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔ cogoya min na min sɔrɔla ko kan an ka jɛ ko lajɛ. Ka bɛn ni kira alehi salatu wasalam ale ka bangeli denkudi ɲɛnamayali ye wajulikɛnɛw sigila an ka jamana fan bɛɛ kɛrɛnkɛrɛnniyala faaba kɔnɔna na ka da an ka jamana ka lahalaya kan ɲinɛ wajuluw bolila fɛnw kan min ye ɲɔgɔnminɛ kelenya ani bɛn sabatili ye jamana kɔnɔna na an ka munumunu salo kɔnɔna na wajulukɛraw la karamɔgɔ dɔw ye ɲɛfɔli kan ye munna mawludu bi ɲɛnamaya sɛmɛntiya jumɛn b'a la ala ye nɛɛma min kɛ anw ye ka ala fo ka ala barikada k'a fɔ nɛɛma in sɔrɔli diyara an ye parce que Allahu ta'ala ko an ma Qur'ana kɔnɔ wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin a ko anw ma Muhamadu ci fo an y'a kɛ hinɛ de ye danfɛn bɛɛ lajɛlen ye an ye Muhamadu ci k'a kɛ hinɛ ye danfɛn bɛɛ ye o tuma na anw ye belebeleba sɔrɔ o hinɛ na sabu n'a fɔra ko alamina o tɛ adamaden ko ye dɔrɔn ko ye danfɛn bɛɛ b'o la ala sɔnna anw kɛra adamaden ye ka tila ka anw suganti ka kɛ alakira manton ye ala ka tila ka bonyaba di anw ma k'a fɔ anw ma ko kuntum khayra umma ukhrijat linnas ko aw de kɛra mantonw na sɔ hɛrɛma ye aw de kɛra mantonw na fisamanci ye min bɔra danfɛnw na o tuma na anw y'o fisamanciya sɔrɔ ni alakira de ye sallallahu alaihi wasallam o tuma an bɛ ala fo ka ala barikada ka mawulidu kɛnɛ sigi ka an ka nisɔndiya yira alakira yɛrɛ sallallahu alaihi wasallam a ka ɲɛnamaya tɛmɛna cogo di k'o ɲɛfɔ alisilamɛw ye alakira laɲini min tun b'a bolo ala y'a ci kun jumɛn kama k'o ɲɛfɔ silamɛw ye o tuma na an ka se ka an cɛsiri o fɛ alimami dɔw fana ye ɲɛfɔli kan ye bɛn sabati cogo ɲuman kan kulu fila bɛ ne mantonw na n'o jamakulu fila ɲɛna jamana bɛɛ bɛ ɲɛ jama bɛɛ bɛ ɲɛ n'olu tiɲɛna jama bɛɛ bɛ tiɲɛ al umara wal fuqaha maa minnu bɛ ka mara kɛ ani maa minnu bɛ diinɛ dɔn wajurukɛlaw tɛ dɛ maa minnu bɛ diinɛ dɔn min ye Mali sɛgɛn Mali bɛ sɛgɛn min kɔnɔ minnu ni min man kan olu bilal'o la Mali b'o sɛgɛn de kɔnɔ Maliyɛn kun bonyanen don Maliyɛn gasi sigilen don Maliyɛn kun bɛ yɛrɛdɔn kun b'a la a b'a fɔ min ma tubabukan na ko dignité an y'o de fili an y'o de tigɛ wari kama ko wari ka ɲini dɔrɔn k'a ka sɔrɔ jamana filɛ dingɛ min kɔnɔ foyi tɛ a bɔ e ni ne ka sigi ala ma dusukun banna ɲɔgɔn na an ma ɲɔgɔn da an tɛ fɛ ɲɔgɔn ka kɛ fɛn ye n'o kɛra yɔrɔ o yɔrɔ ala b'a ka hinɛ bɔsi ka bɔ yen n'a ye n wele fɛnɛ a ko hadisi kudusiw la n bɛ kangari d'aw ye a kana yɛlɛ sogo la ni masakɛw ni nin a ye ni ala bato a ka siran ne ye n'o kɛra n bɛ masakɛw lahinɛw la n'aw bann'o ma jogo min b'a la m'o masakɛ de bila aw kunna. kumakuncɛ la ka aw ladɔnniya k'a fɔ ko faaba kɔnɔna na Bamako ɲinɛ mawuludu kɛra ɲagalikoba ye a n'a fatiyataw sabula
jama bɔra fan bɛɛ. ala ka ɲina mawlidi duwawu kɛlenw minɛ an bɛɛ lajɛlen ɲɛ laɲini ka sabati an ka merina ko dogolenw ni kɛnɛ ka da n'u ni ala ko ta tɛ taa ala ka bɛɛ lajɛlen ɲɛ an ɲɛ hali bi ala k'an kafolen to ɲɔgɔn kan ka ŋaniya jɛya kɛ an bɛɛ lajɛlen taala ye o kuma ala k'an kisi an jugu ma tɔɔrɔ ma ala kana an si kɛ an jugu sago ye limanu bɛ dansigi bi dɔnkiwaro la dɔnkiwaro min bɛ an ka fasɛrɛ jama jɛkulu bɛɛ lajɛlen wuli ka jɔ kɛ k'a fara ɲɔgɔn kan waasa aw bɛ se ka kunnafoni aw ka sow kɔnɔ aw ka baara yɔrɔw la fan o fan mali kɔnɔ mali kɔ kan aw ni ce aw k'an bɛn waati wɛrɛ ala ka su wɛrɛ d'an ma